ko do ko ale ka barake nyogonde fatura ko chrétien de no a janaja be kay gilije kuna kata wa har na janaja ma kay gilije kuna te daga kata fo silama ka kele yay ka silamiya la de aw ka silamiya ka bonya u bolode ni silamiya ye kafiri dogoya de ka ke mugo dogoya lende o da to ciden ko yahuda ni nasara ako silama har ni na ben nasira lay kana damina ni fole ka bonya munye kafiru kanunu bonya do aw dusu kunna nin chogola ka sen nin degerema ciden ko ni na ben nasira la kana damina ni fole na yi fo ko na ka fole sagi ni kafiri ben nasira la yahuda ni nasara ni a foloma bolo sama kanima ka bolo dima e kani bolo boku ibe bolo dam silamiya sarela parce que ni bonya manka ede ba sanfe ede ka bonnaye ede korta lendo ka ede ba sanfe fo silama kan ni ndode ko jiya hadama dembe silama de be sanfe e wadugo ko le silama de tayfana fanga de te silama la doro jahadu te dugu ko le silama de tay ولقد نجلنا في جابور منبا ولقد نجلنا ولقد كتبنا في جابور من بعد الذكر أن الأرض لله يريشها عبادي الصالحون nin dugu kolo min fulen aya nyogona fula be qur'ana kono nin dugu kolo min fulen ni silamu de talo ala ka jonyumu de taye dugu kolo nye sede ta anye ni kafiru be nyanama kan nin chogola sino ni sebe silamu ye jahadu de be ke yahuda ni nasara do dina kono nete se ka do silama dina kono ambito ika yahuda yaka ambito ika nasara yaka me ibe ni songo damade ibanka dugu kolo de ka ibanka mara de kono ibe ni songo dama wonni ya ala tanama ko ke chogo mi kasariya susu dommi ni na kiri tige ande fe qur'ana kiri de be bolika ibe sigini nunu umar ibn khattabi tumami ani yahuda tumbe sigani nasara tumbe sigi saratu de be tunu nyogon jabe sarati tan ko bo kitabu dilalembe ninka ahkamu ahli jimma jiju fala ibn qayyim ni fanga be silama wala nanye yahuda ni nasara min wole kana silamiya man nu ma so ambu to utaka me sarti munun kankan nu ce silama be sarti munun bila unu ce nan nu be sigi kitabu dilalem baka ahkamu ahli jimmati sartu de balaw parce que munyin na sen ni yoro fanala abe fode de cide ni yahuda tumbe sigi de cide ni nunu to cide ni yahuda tumbe sigi chogomi awuni yahuda be sega cigo sogola cide ni yahuda tumbe sigi madina sarti de tumba ani akelen kelece dom mi kelen kele ya sarati bo aya do ge aya do faga ko laba ko bo ciden tilela ko bo madina ko bila kata haibara ka woshiya ke fana ko silamu na yi fanga soro saudiya jejratul arabiyya arabu yere kam mara hake yahudani nasara kana to yere de la tuma mi umaru tilela umaru nunu na fanga soro hari tumbe haibara mi umaru nunu yu ge ko bo arabu mara bela fi jejratul arab uyu boa bela saratu de tumbe hari fini den chogo umaru ba fore ayaka finu do chogola nani silamo ka fini don chogo te kelenya an kana ka doloy ya bolo keneka an kana kura ya kai gilijuka akana ka qur'ana kala deunna akana andon wole kataka ngaloma akai gilijimi koro munun ba bolo odo akana igiliji kura yaya yahudiya min ni silama min be sigi nyogonyala ikani kogo janya katamaka kogoka ni be aw be yele dabaka ni silama ba sen intila sola ube nyame ube fali aw ka sen fula bila kerela ani silama kana sigi dabaka sigi togo kelena aw be sego ke yahudiya la ya uni yahudiya tumbe sigi me yahudiya dogo yale ne tumbe hatta yumutul jija an yaddi wa hum saghiruna nani yahudiya be siga sarti ninde nu maso silamiya la nu so nallem fogode ni silama nyema be santani durude ni silama nyema nasi be santani durude ni yahudiya nyema be sambi sege sambi kononto de la akan ni songo akana di cide made ayere de bolo be na di silama nyema ma adogo yale ni nasara nyema mimbe nabe hari sambi kononto de la ni silama kan nyema be santani durude de ayere bolo de bena na kan ni songo adogo yale
silama ɲɛma ka amina bolo donc silamaw a k'a dɔn aw de ye dugukolo sanfɛ mɔgɔw ye mɔgɔ ta aw sanfɛ aw de bɛ bɛɛ sanfɛ a yɛrɛ kana a yɛrɛ kɛ mɔgɔ majigilenw ye donc a tɛ daga kafiri chrétien e sigiɲɔgɔn n'a sara a tɛ daga hari na a ka janaja bɛ kɛ dɔɔnikɛbaaw bolo ni kafiri sara silama man ka kɛ janaja yɔrɔ la ni a ɲɔgɔnna kafiru bɛ se ka su dɔn n'a ɲɔgɔnna kafiru bɛ n'u bɛ se ka su dɔn silama si tɛ an tɛ taa ka su dɔn yɔrɔ la na a ɲɔgɔnna kafiru de b'a su ko kɛ tuma min hari ciden yɛrɛ binankɛ Abu Talibi a ye kolokolo dɛmɛ de kɛ ciden na mais tuma min Ali ibn Abi Talib nana fɔ a ko i binankɛ fili bantin sara ciden ko taa dinga dɔ se i ka sutura kana foyi kɛ dɛ n'i y'a sutura i bɛna ciden ma wuli a nɔ la o Ali ibn Abi Talib de taara sutura a suturala nana ciden bɛ duwawu min kɛ Ali yɛrɛ a y'o duwawu k'a ye donc kafiri n'a sara silama kana taa janaja la n'a ɲɔgɔnna kafiriw bɛ yen n'u b'a su dɔn e kana taa janaja la janko ko igiliji mun b'i lase igiliji ma awa silama sen kana ye a kɛri sigiɲɔgɔn ye cogo o cogo sigiɲɔgɔnya bonya na a ɲɔgɔn bonya ni fɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ wɛrɛw la mais min ye ninnu ye ninnu dulolen bɛ diina ko de la ninnu ye diina ko de ninnu ye sariya ko de n'a ka mɔgɔw bɛ mɔgɔw ka janaja kɛ i sen kana ye i kana taa ye janko igiliji a tɛ daga i ka taa ka janaja la bon dɔw yɛrɛ b'a fɔ yɛrɛ hari a ka mɔgɔw ka taa foli bila u la dɔw bɛ silamɛya masala de lajɛ u la ni yɛrɛ y'a dɔn ni kɔni sara u y'a su ko kɛ mais n sigiɲɔgɔn de ni n taara a ka mɔgɔw duwawu kɛ u ye i tɛ duwawu kɛ su ye dɛ i bɛ duwawu kɛ olu de Ala b'o kanda cogo min ni n taara o kɛ o bɛ kɛ sababu ye diina kanu ni silamɛya kanu bɛ don dusukun kɔnɔ a bɛ se k'a dɔ sama kana silamɛya ma o ko o la ni silamɛya masala bɛ nin na i bɛ se ka taa u ka so kɔnɔ ka duwawu k'olu yɛrɛ ye pour ni yɛrɛ y'a dɔn o b'u dusukun sama kana silamɛya ma ka silamɛya kanu don dusukun na i b'o kɛ silamɛya masala kama mais ni yɛrɛ y'a dɔn hari n'i y'a kɛ silamɛya masala t'a la kana taa ye